ka ta tamani Sheikh Abawla u bin goni de lamɛ wallahi n'a bila buye la Hamidou Cheikh ne wallahi u bin goni de lamɛ wallahi kana bila Modibo Kanu de la n'o ye Cheikh Sidi Modibo Kanu ye u bin goni de lamɛ a mɔkɛ Cheikh Mamadou Laye Suwadu ngoni bara wolonwula de kun b'a nɔfɛ ngoni bara wolonwula yi ala ni ala kira ka nɔrɔ bonya a disi la u kun bi fini mugu de kɛ ka a disi siri ni ngoni bara ninnu fɔra a bi miiri ala la a bi kira tanu ka tanu ni ngona na n'a ngona na dɔrɔn fini mugu in bi tigɛ kabako ngoni de kun b'a nɔfɛ yanga ni maa ka limanima ma se yɔrɔ min na ni k'i b'a kuma fɔ a ye sabu an bɛnna diɲɛ min ma daba an bɛnna diɲɛ duman ba ma kabako namara bɔra ko bɛɛ la Hame Konte i k'a dɔn ngɔni n'i y'a lajɛ jiri b'a la wolo b'a la suku b'a la nka o yɛlɛmana bi ka kɛ fasajuru ye Hame Konte jiri n'i ma fɛn don n'a jara o y'a salen ye wolo min b'a la a bɔra bagan na bagan in ye n'i ma fɛn ye a n'i bɔra la k'a wolo tu k'o kɛ ayiwa jiri in kan juru min bɛ fɔ a la fɔlɔ ni ma fili suku tun bɛ tɛrɛmɛ k'a dɛsɛ ɲɔgɔn na o de tun bɛ kɛ ngɔni juru ye nka a yɛlɛmana Hame Konte e min bɛ ngɔni fɔ n'i b'e la fɛn fila ni da olu bɛ ɲɔgɔn na e ye n'i ma kelen ye bara k'a fɔ ka mankan b'o la Hame Konte ɲɛ nin faamu n b'a fɛ ka ngɔni fɔ n ye sabula n bɛna i ɲininka ɲamakalaya an ye dɔ fɔ a la ko wɛrɛ bɛ n kɔnɔ k'i ɲininka o la su in na n b'a fɛ ka ngɔni fɔ i ye n jaro bila yɔrɔ min a tɔ yɔrɔ la coyi naam kabako Tunkara dambe dare Hame Konte namu Hame Konte joni ye an dɔw tile labile Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bɛɛ b'a dɔn Hame Konte ye min ye Hame i ye fɛn dɔ fɔ fulakan na ka segin a ka bamanankan na ma ɲinɛ i ko n jaro maa caman b'a fɔ maa caman b'a lamɛn o tɛ n jaro dɔn jɔn ni jɔn bɛ n jaro dɔn jɔn ni jaro ka kan Alaji Daba Tunkara maa minnu ni jaro ka kan n'u y'a daminɛ n'u t'a dabila sabu hadamaden ka ɲamadenya ani ka halalaya a bi don ko jumɛn fɛ kewale e m'a ye ne b'a fɔ e ma ko Tunkara e b'a fɔ ne ma ko Konte wallahi an bɔra ka maa minnu fɔ sisan bɛɛ jamu de b'i la jamu sɛbɛnnen tɛ kuranɛ kɔnɔ koyi ayi i ma Hayidara ye mɛn a tɛ kuranɛ kɔnɔ yo ayi jamu sɛbɛnnen tɛ hadamaden ka kewale de ye jamu ye n jaro bɛ kewale tigiw de wele hakɛ minnu n'u y'a daminɛ n'u t'a dabila Cheikh Mahamadu Abdulayi Suwadu mɔden b'o la n'o ye Cheikh Sidi Modibo Kanu ye Cheikh Abatamani b'o la Hamidou Cheikh ne b'o la Sharafallah Allah jali ilmu ni jali malu Daba Tunkara saba in tigi man ca dɛ ayi saba in tigi man ca ayiwa n ta don n y'a mɛn n ka cɛkɔrɔba la ko n ta don ye saba dɔrɔn de ye a man ca o ayiwa Daba Tunkara ni min jɔlen filɛ don daba jɔn ta ye nin ye i na sin k'a fɔ ko ne ta don ni min bɛ ka taa dun i na sin k'a fɔ ko ne ta don min bɛ ka na dun i na tila k'a fɔ ko ne ta don ka sigi arajo jɛkafo la Daba Tunkara ka ngɔni fɔ walima ka sigi jɛkafo la ka kuma Daba Tunkara ko an kɔrɔtɔla cɛkɔrɔbaw la o tɛ dɛ ni maa yɛrɛ ye ala tanu kabako i ye baara min kɛ wallahi a kan ka sɔrɔ k'a fɔ ko yala karisa dun jɔn bɛ ngɔni fɔ de walima jɔn bɛ ka kuma de ani an kɔrɔtɔr'u ma o tɛ dɛ ayi an mana fana k'a fɔ an bɛna tɔgɔ ɲini tɔgɔ min ka bon n'u ta ye an b'a fɛ u kun b'u filaw de ɲɛnafin bɔ wallahi hadamaden tile bɛ ban k'a sɔrɔ i ma sa ye o Daba Tunkara wallahi u ni maa minnu bɛnna tile ma olu tile banna o an yɛrɛ fana ni maaw de bɛnna tile ma an yɛrɛ kan ka olu ɲɛnajɛ i n'a fɔ ko jɔn ayiwa Alaji Daba Tunkara denkɛ fila filaninw bɛ yan denkɛ fila filaninw
oye bako hayi deni banana de Amadu Bachili Dew ani Abu Bachili Dew ani Badusu Bachili Dew kabako ani Lobo Bachili Dew ani Shegane Bachili Dew Aishira Dew noye baso ya Bachili na dogoni Alaji Amadiri togomaye noye Haji Bachili Dew ore yembolo ko denga fulu fulanu ya Allah ne daba tungara namu Allahu ta'ala wama fa'alil jalili wal jamilu akona amma fla benna kwanga dala ko ale yan sabanaye kabako ko nan che kono don jera kabbe anga dala ko ale yan tanaye ma yan kutubi sallallahu alaihi wasallam wajibi kera ko aka bomaga murkamalu unta chaman fanyo shetani flabe nyuan dalaje uti nyuan janfafeu dambe bula dambe tugudo uti salide uti su nganu e fongo bake Allah ta'ala ya yira jibrila kota fo ala kira sallallahu alaihi wasallam konne ko aka bo sabu ne tenga kuma kasuso ne de konni matani flajera yororo nebe ketani sabanaye okuma usona ujera utinyu anja fafeu udungo kubita fatu de okuma tafa kwa kabo ngara Ponte nanyenjeruka ne yoro info ai wannamu ninya Haji Bachili na korke baso ya Bachili nu korke mbuya Madu Bachili namu ani balma unu shiyu nante meno yorola ni député tamana de no e Baba Hamma Shiri Murbo Kanu ya dogoni mbe kabaku afana to ko Baba Hamma ni ya me Baba Hamma daba tungara Baba Hamma de Murbo Kanu fato ko mai kabaku abi foko Baba Hamma jema ni Baba Hamma fima aiwa Baba Hamma jema obi faso bulomba kono aforo mako honorable akarate Baba Hamma fima ale be dilli Shiri Murbo ya ale de tege mina ni alimu alimina na ba tege duma ko ko alakala Shiri Murbo ya alakala odela ka famu yeli soro ale de be kritique dilli ko ma ko qadi kabako afora ale de mako muru famfiladia kinumbolo kelebolo numambolo kelebolo amokele de laka tuba ubile déplacer ka bo banamba katana e tuba abaka lisanfe katana e tuba tuba ubile nyingara ya gushi kwa kawuli kwa kayala ya no ko yanye yor jumaya akoya ante banamba ya ko kuma iye muruke minga kuma fonnedo ala daba tungara namu tama ya Allah sholli bevili ai wannamu gaban goni gabu daba mode ya bismillah ukwa mannan gabu bayya gabu aiwa nchamba gabu aiwa ayam bismillah librevili ka hoteli ta kambila kono salon be hoteli na ambi shikangoni fo ya ambi tlengangoni fo ye Ponte daba tungara namu anta manola aiwa soba on de limeri yo wallahi jalkamari on de limeri iye min yambe tofo anta mana kata nali fo dugu kono nyen nali fo cherno moden ya ko afo morke ko aka bismillah Shomor Tijani koni Tijani hamme akonga afo morke ko aka bismillah ntamana namu kamurke kan nali fo namu alaji daba tungara ko sey de malien de l'eserier président no ya Habibu Shillaye don al Shilla ko alaji daba tungara namu ntlala ka fo tororo ka jirba sumaye tororo ka jirba suma tubabu be ba fo tororo ke mi mako merci Gabonais ba fo ko tororo mi mako merci Angelo Kamaro ba fo tororo mi mako merci daba tungara ja ni mabe maso ni tara mawele ka fo kwanga nywanye mba fe ka daba tungara so daba ni masurunya ibi jenya
wallahi toro do min ni mauti nyanye ale shigile dlanga be shingi labila ni tari da itisuna ango toro do ndema namu budel sode aywa si c'est pas che ya ubade kabako ango amakan jallo toro do min ni toro do ba tama chugoje dege koni iski toro do min te bietige allez te bien de d'abord tungara allez be téléphone de chiko près tu es prêt je suis à l'aéroport viens comment bi bamarangana c'est le cas de ba vos copilotes ma cop iperla wa ni pilote ko aperle na ba ko page tanga nyan sur aéroport là allez be avion takana Bamako ya no kasagi jumbo koni kan jallo d'abord tungara ni mai so kanaka ma ashiri ka wallahi saba della ka fo ifaye ako tijani ulbunde ako namu ako yanye shirimurbo kadude in bismillah libreville nga salo kono ne tara yanno ako hambe konten ko namu ako yanye shirimurbo ka salon de bismillah sumbalo tlewulu mula anye baroke aywa ngo chikora bifu ako abi soro telephone ngo abi soro telephone na ne u passe nyama aya soro aye million flat dinema ako hamme gonte ngona ma ko million kelemina ikaji chikor mama akaka suntige naye kabako jaro namu hana konte namu alaji dawa tungara ne abe bambe bacilla chewele ne jaje daw namu daw mo dawal bungul aywa ni yanger fo abe dongono ke chishuru wele joni binde ngome fenu chini songo ba joni ngile sedna alide sedna ntume kabako kal harbi dora min be soni ke nati nyini ngali wallahi dama tungara ni bi soni ke ni be nyini ngali ke bi soni dabla o ayi asiga wondo la fiyo bi soni dabla asiga to la nyini ngali tala nantume ale de ba fo komba ke ala kama kara fe fo maye awo kata panyangara kata bila kamba ale de pond la fi sabilillah akara ni mobilu nana kubiso ka to kunke dugu kofe wallahi nyai iya daba tungara har ni mate ngara e femmi mana kinyana ibiso ko lakali wallahi o de kan no ga bay kabako yambe pire mushribe wele namu New York ni njerufo alaji daba tungara abe banjugu mode wele namu Bachir Shilla 190 kabako 2.5 abarka yano alaji daba tungara ne ninjaru fora namu abella dege bale wele joni Shashir Mohammed Mode wage muso de ya Allah alaji bawore Shilla GGB kabako Shilla biba hame mba fe ka fara ika aiwa shagina Shilla fara bawore ka colonel nyungo ne mba fe ka fara bawore Shilla ka afarlaka kabako namu kante shishe muso chema kabako nanye njeru kan yoro info namu mbindo ni wele de joni mbe banana de wele mbe baka ka de wele namu daba mfa kanyi chiado mba kanyi chiado anga shegu de amadu kuma do fanye shegu de aiwa uya tanu ko shegu de amara ko namu uya fa fulakana ukomu ko bamma nangi khulu mamudu khulu onangi tambabugar sago tamba onangi nyagale ngala yelimane onangi mamar kanja nyor lamid julbe adede ko wambabe bimo nam o yinga che ko bamma wadi ko kale ko ngamme ko sutay mi wadali kalne kam immo mi huma mi wadi haywa ku ka fata toy
sabu ko fa de kulu mamur mina kudu ko ay tamba ko sa ko mina tamba ay nyagare ngala mina yelimane ko ay mamar kanja mina nyoro lamir julube aku ka fata into e ko ay re kunye minke kuko faye ko na mafenye ke kuko faye ka ulika chishir ka fenke ni be president wele président jumɛn Nabila Yusuf tɔgɔma Bashir jɔga mulle ga shirtu kan yango ayiwa Fatima Dembaru de Aisha Suraka de Chetkal de Bashir jɔga mulle ga shirtu kan yango daba tungara Mali daye Bamako de ha Mali daye Bamako de mai hala fe shegu ni ka saka mun tilla kusube ya sai wa biduru ma uba fotana e ba maka su mi koyi ni je konte namu an bin billahi Yusuf wele ni polongoni bo mako ka fo ko ni gadinye daba tungara ye bara soro de wallahi ala yo bara no ya saba ko abike sabur de commerce président ye kuma minun fo anyu beme akeraye wuli yoro bala aywa wuli yoro bala saba mo ke kundu sabi shomaru no fe domine u yokuma doke aywa yokuma dofo naam aywa matike fanya ne sahaba uti bolo de ayi sahaba kumba bolo Nabila Yusuf pacil to makoni wallahi kele maju sempra chokorba ka du bane nana ngo maju sempra ko namu ngo chokorba ka du bana village la de ato e pentirier ako bajita ay ta debike kanana e sempra bacili jowa ale bana wari nyini Bamako yo ayi maju mana wari nyini la de amako kumbe kitabu do de la ko abeno sa Bamako ya aywa namu ni mana na ala kashira fi to sogo shira wallahi ma ya masogo shira imbila amasi abo ala kashira indeka kitabu sorla ninjaru kan yoro infora namu daba tungara baba jawara beya damangile mutar baba jawara koni iskai to nale ay ce sabani ninga an ga jamana kono amma ka ce labala to nale ay jawara ta bani ninga aywa aya ka denge fulo ga da bani ninga namu aya kulle bantanyi ninga aywa namu o daba aywa o de mutar soro mutari o de chamba soro nin chamba ya soro ka to da fala mutari iskai aya gabon sigike ka gabon ke bolo ye ni mbolo to bita mbolo to bisagi ale da yake atara niye immigration kuntigi bara min be ka séjour yele dla ato angola ko nama ko ni yanga jelike ko ne ka gere da batun kara sabu bi mawde erifle ne shirana koyi akwa min ko nama ko yale bishira munade en ko mawte erifle yande ako erifle kan to yawa ayi ete erifle ya akwa angola ko nama ko séjour dla ka dinne ma séjour de ben pochi kono kare baba nyame ko jawara diko mallinge ni matanu ni moke ka bara we ni tanu ni bemba ke ka bara ye ni matanu ni yere kun ka bara ye bara manya amadafa wallahi amadafa dara ngara Allah ya hamme konte nam Allah ya hamme konte ni jaranye hamme konte mbasa anga sey ko doni bismillah minye baba ama abora maminu ni maminu na no shirmuru ka kabila mbafi ka doni vonyala sablo nyena fimbe na kosobe bismillah alaji daba tungara iye baba hama minfo naam abade binta maliki naam o binta maliki naam o denge filana de baba hama ya denge folo de morbo shidi kabako o de shidi morbo kanu ka denge folo e ani morbo shidi te santani woro kabako a dogonido
o bita maliki namu o fa de maliki jebe manyuma oni nyuanche de jebe manyuma oni nyuanche Modibo Kanu akumbe batari sebe kaji adedema kwa katana enyoro akata di Sheikh Ahmed Maulawma namu ko shirfudo kwa ba jura saba moke Muhammad Abdullahi Shuhado ana ka shirfuke da dalan bedina kamako o bita maliki o maliki inde kubita nyoro afa Sheikh Sidi Modibo Kanu jamana tigi min kumbe foti nu ba fo ko fula ka jamana tigi ababe boye no ko shina boli ni ko boli ni bite ni ko boli fula uchela u ba fo ko fama nana o Sidi Modibo Kanu o faade Modibo Kanu Modibo Kanu o faade Baba Hamma Baba Hamma faade aba mangale uba fama ko Amadu ngani tara minyanga jamala ni aba me abe aba mangale de ya dalembe ko kaso kama ko ngada batungara mati shigi dugula ni kuntala de ai o aba mangale nana ko kaso domina ale kunye nabara de ya tamana shinya sabade ne tamana shinya sabade nabara do anare ko kaso kalande mba no fe kalande keme akomi nyanga ma konne nana bada shigila ko morke anti sige bismillah koy ko la munkara kuma ma fo kina na bada shigila ko nyode fo ko jita ombolo yanno nanga muso tara kolona sogoma salifa na bu soroye ajigida kabo tura sanfe ale kumbi tama turaka ajigida kabo tura sanfe abilalunye ko kata kolona daba tungara uye shira mena ubegata unu muso buluto benna minyanga chokoro ko yela kera chokoro ko kolunde fara foda uko morki akona mu ko ma bishinyanye bismillah kamako ko ci ko akunko ai shigira o dugudela o de Baba Hamma soro denga fole Baba Hamma de Modibo Kanu soro denga fole Modibo Kanu de Sidi Modibo Kanu soro denga fole ka Amadou Modibo soro ka Baba Modibo soro ka Aga Modibo soro ka Anna Modibo soro abi sokura ale shigiren ko be sokura ay denche minun tambolo yenno ambo fo abba abi sokura ani Modibo Anna abi sokura an shew be kamako ninde janja na gale mabuta na bagale sambati me fawri sandigi jamban faru ne kala ma fengo ni manta alaji daba tungala ninjaro kan nyoro infora ati dengo folo kuna ndi wele ndoi Hamman Nyang president adeni chewe shinyata Bamako tede ani chewe shinyata Kayi tede ani chewe shinyata Madagascar agara anje tukebe wali sago sora kataba sago sora manya sago aye chewe biende ka nome ka ke president agara amba fama ko Nyang Balo wallahi Nyang kachande nga Nyang Balo obi fara kewale deka abarka na dogonu o do ne tara fu ye daba tungara shinya filambeta sokono nin tara o ba fo ko vie voyage ledo mbella min basuri sure ngolla min basuri akona mo ngonni ndoni yi ka doni yesade ngo shinya filanne bena mbasuro president voyage ledo akwini doni minana e ka fosa kamako ngo so bana sutibaya akwa toye juma ngo atoye pentire yako bashe ibita debiki bi nanaye biye dire nema okono na ne tara ngoro ke Modibo konte tara ni debi aye debi mina kala ja ba sagama aye papier kuru akono ka dama ja shiya turu ba kono wari ba kono ale ta do shiya turu ba kono papier ba kono we shagidi akawako so pentire daba tungara kamba abe pentire Nyang modo Nyang Konte ni jaru kan yoro infora ay wan namu daba tungara yi kwanga kuma murkeka namu
morke ka soni folo ay nyamu de dia baba hamma shiri morbo kan ko ne akara 91 ala nywana kanga ye shiri morbo kofe kamako ana balma una shinju yika morke kumbe pare hamma shiri kan wallahi abora muhammad murjala wallahi arabu sona ka papier se de kabla kana afriki maghrib ko ku sona ne muhammad murja ka kirtige ko na ye kirimin tige ku sona maka ke ambassadeur ye folo maka moke da yake abdul wahab dukur alaji daba tungara njaru kan ni yoroi naamu abe baya wele ojuni an ba fa ma ko zantile baya basum kako badu dendo nyangadu muso dedo ani mina shigile be barza wili abe baya la wele naamu abe jallo balali wele aywa ani mina shigile be libere kamako alaji daba tungara ninjaru kan ni yoro infora aywa ninde to ko janja ne galo ko mago tene bagare sambandi me fawri sandigi ko jamba faru ko ne galama ko funguli manta daba ne ga shiranyete chefaru ndobe ni ulukunu ni bito bisu na be utisu na teme ay sabula ni bubar do galo wuli ko walde bito di mama andu bena wari dalena kilmatiseri ba kuna abega fifa mau dalen buka so kono soso be guki kilmatiseri be wari kuna abega mau abega fifa ma tese ga fentala ne bubar do galo nunu kunu luti temalawo kamako note ya ne ka so je war so hake min bala fenka cha yede akacha mobili ba ke kuma maye min be mobili boli ba ke kuma maye ka so bebe gira no fede ne chefar nunu kunu da batu gara ni bitu ala notu ni wari bibo nyar kan yoroi ay wan namu alaji da batu gara hame konte namu adeskala zange mode wele aywa namu shiri tarawale aywa abe bubu mode wele namu shiri tarawale aywa ale moke ode nana jawara ushigilena fofara uku biteme njombo jawara ko ako tarawale ay bismillah uko ante siga shigide ako munare ko awnya dugutigude ako bashi tala ne bishigi nyogo nyini da ay bismillah abe dugutigi ya fale minga kordo mina e bike dugutigi ale shigila abija kera dugutigi ye sabu jigutugula ode dugutigi ye wallahi ma bi sega fo kiye walijo da batungara me ka fo ko manyuma do ibi fende di mawma de wallahi ka sai fama baye aha ciyado nga fama ke ya akai da ba ibi fende di mawma de do ba so ye fendi dere ni te fendi mawma mawbi to yalma ni an kuma nasa o ba ko hambe ko tewnu da ba ko ni ti fenfe ni sonite ibi ta metri tige da batungara metri kele wa duru metri kele wa fla kata di tayerima nani na jifa kwa bikele hoiche kunde tala note ka muku kala kafilika na ngoma huku mbake hoiche ngani ya iba fe tayerike jifa kala hakili bala ka fendo de bilala ko ni ngalo ndola dre okuma na tate an kelen taye ko ukataka banguna joro kan yoroi ay wan namu hame konte abanga dugutigi wele joni hamalla jawara diko juru amru shimare ya ta misane ho dar kala hulal ya garul lemme hamalla shiri to rawani jar diko ani mina shigile bilibili ko aya moden ke wele bobo jawara Katani nye Gabon 1985, le 3 janvier 1985. Nye era Afrique ta Abidjan. Akwa hame ngona ma kibe na avion mina ibe avion numero dia. Ne ko neta avion numero donde njati kebe Mamadou Diawara ko hame ngona ma ko avion numero era Afrique 106. Kaka Diawara modendo asigilen ku Abidjan. Mamadou Diawara adogoni mbe bay tora modibo kanja modibo nyama modibo sumbo modibo ko dikutu
ni yɔrɔ in fɔ e m'a fɔ bamanankan don ayiwa n'i ye bamanankanmalen wele k'o kɛra n'i ye bamanankanmalen wele n denkɛ bɛ yen a bɛ Paul Janti Kɛfa Tarawele Kulubali Musaw den don Daba Tunkara naamu n'i y'a mɛn ko Dinga Musa mɔkɛ de ye Dinga Musa ye kabako ni poyi fɔra bamananw fɛ n'a fɔra marakaw fɛ u b'a fɔ k'a bɛ Dinga Musa wele Dinga Musa kunfalen don mais yan ka jaturu mɔden don ani minɛn sigilen bɛ Paul Janti a ye morikɛ bisimila Fode Ɲangadu bi fo Ɲangadu Bawdi continuar kɔni a ye morikɛ bisimila Totigi to fɔ Tunga dambe dare ayiwa naamu hami honte Daba Tunkara nin de ye poyi ye ko totigi to fɔ jolikɛnɛ bɔkɛnɛ tubatulu ni korimugu ko nsi bɛ ni jamba ko kala buge ko n'i y'a dɔn ka taa ɲɛ i fana sa n'i y'a dɔn ka taa ko i banna sa ayiwa ko n'i tɔɔra dɔnbali ye k'i yɛrɛ na lagara kɔlɔn ji min cɛkɔrɔba ye yɔrɔ dɔ fara a kan dɛ ayiwa a ko mun manta kele cɛjito tɛ taa kele cɛjito tɛ taa o bɛ taa kɛlɛ la ayi jito o bɛ taa mini nkele cɛ 100 nkele maa 100 o man ca Tunkara Honte hame honte i k'a dɔn nin diyara n ye i ye munumunu salo min kɛ kɔsa in na an bɛ honte hali bi n kun b'a fɛ an ka don yɔrɔ min i n'a fɔ waati tɔ tora panko kelen ni ɲɛ wawa ye nka ni ala sɔnna an bɛ lawudi di kanubaw ni lapasabaw ma k'a fɔ e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o k'a mɛn yalima e b'a ka maa kalan cɛkɔrɔba ye kalan min i b'a ka maa kalan na i n'a fɔ i den walima i dɔgɔnin alhamdulilahi rabbil alamina Daba Tunkara ne yɛrɛ ka ngoni fɔ a sɔrɔla cɛkɔrɔba ka kuma dɔ de fɛ don dɔ la saba teri dɔ de y'a ɲininka Sulemani Tunkara a bɔra Paris ka na 78 an bɛ dumuni minɛ a kun na a ko tiɲɛ na a ko n'a ma ko yala denmisɛnninw bɛ ngoni fɔ wa a ko ne mako t'u ka ngoni fɔ la koyi nka don min na n'u taara sigi kɛnɛ kan n'u ko karisa den nana a ye ngoni d'a ma u yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ ko min b'a la Daba Tunkara o don ne taara n da n ye miiri kuma in na n ye ngoni ɲini n'a bɛ ngoni fɔ an bɛ to k'an den a kɛrɛfɛ ka to k'a fɔ a nɔfɛ dɔɔnin dɔɔnin ani Wali Koyita kun bɛ taama ni Wali tɛ yen n'a bɛ taama a b'an wele an bɛ ngoni musonin fɔ a nɔfɛ pour que a ye kuma min fɔ u kana kɛ an fana la an ye ngoni dege dɔɔnin dɔɔnin an ma se a la dɛ an b'u ka sira de ka dɔɔnin dɔɔnin n'o tɛ maaw bɛ yen ni minnu bɛ taama ɲɔgɔn fɛ n teriw don ka cɛkɔrɔba to yen an t'a fɔ ko kalanden b'an bolo daban bɛ siran mun na
maa dɔ bɛ se k'a fɔ ko nin kɔni a bɛ sɔrɔ nin kɔfɔra a fa la yɛrɛ o tɛ dɛ n'o tɛ teri bɛ n bolo n jɛɲɔgɔn don n'a taamana ɲɔgɔn fɛ a bɛ bɔ Segu a ye n kanu ka cɛkɔrɔba kanu n'a delila ka baro kɛ yan an ye ngoni kalan nin cogo ye na hame Konte bi fo k'i walimadɔn hame i k'a dɔn radio baara waati kunkurunin de don waati min bolo dɔlen don an bolo i k'a dɔn sera ka ban ni folika laban min b'i bolo k'a taara hali bi denmisɛn minnu b'a ka ngoni kalan u ka se ka faamuyali kɛ ni kangaridakan min bolo an tulo b'i la Alaji Daba Tunkara ne b'a ɲini ngaradenw fɛ u ka sabali u kana jeliya sabote sabu n b'a mɛn u la n'u bɛ kuma u b'a fɔ ko n bɛ ka min fɔ ko Jeli Kante ko n tɛ ka Ɲamakala kuma fɔ kunun ni ko min gɛlɛyara jɔn kun b'i wele de Ɲamakala n ko Ɲamakala de kun b'i wele k'i ka taa dilan u kun b'a dilan ni mun ye de n k'u kun b'a dilan ni Ɲamakala kan de ye ni e bɛ kuma maaw cɛla e b'a fɔ ko n bɛ ka min fɔ ko Ɲamakala kan tɛ ne b'a ɲini ngaradenw fɛ u k'o dabila ayiwa an tɛ ngaraw ye dɛ an ye ladegebaw ye an bɛ k'u dege de u ka hinɛ an na u kana Ɲamakalaya tiɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Daba Tunkara Ɲamakalaya tɛ ka taa sigi mikoro la Ɲamakalaya tɛ ka taa jɔ basi jukɔrɔ Ɲamakalaya tɛ ka taa jɔ kamera jɔlen b'i kan e b'i yɛrɛ tanu k'i balima dɔ lagosi o tɛ Ɲamakalaya ye dɛ n'i y'a ye hɔrɔnw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn minna karisa nato filɛ ani karisaw nato filɛ kelen tɛ dɛ ayi ni anw yɛrɛ bɛnna cɛ 10 cɛ 5 cɛ 2 n'an y'an ɲɛsin hɔrɔn o hɔrɔn ma a bi jɔ an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn lagosi ni sera hɔrɔnkɛ ma mun na a t'i lagosi wallahi a b'i lagosi Konte ko ne b'a ɲini Ɲamakaladenw fɛ u ka ɲɔgɔn lagosi dabila hame Konte nin diyara n ye i k'a dɔn n b'i fo k'i waliɲɔgɔndɔn n y'i wele sabula n y'i ka nani mɛn k'a fɔ i kun taara munumunu Afrique centrale ka taa fo sanfɛlaw la n ko n b'a kanu an kana an ka fila fɔ jatigiw ye hame Konte nin diyara n ye k'i fo k'i waliɲɔgɔndɔn min ye bolodimi Ala k'i kisi o ma ya Rabbi min ye dadimi Ala k'i kisi o ma hame Konte nin ko nin dumanba min n'a b'i se ka i y'a ta an ka cɛkɔrɔba kɔ an denw b'a fɛ k'an denw kalan na inshallah Konte n b'i fo k'i waliɲɔgɔndɔn alu i k'a dɔn an tɛ taa yɔrɔ jan sabula nin wasara bi ta kɔni an b'a bila bamanan Seydou Traoré bamanan labɛnna ka ban min kɔni ye bamanan ye ale donna ka ban karamɔgɔni ko donso den ni donso ba wa salam ko duman kɔrɔbali a ko a ye fura caman fara Jalo dama wa ye de